fɔ ko auzubillahi mina shaitanir rajim ka daminɛ ka shitana gɛn ka wanga ni kɛnɛ sanumaba in kɔnɔ kanubagaw aw ni ne an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ ka tuguni aw ka émission mandi n'o ye zikiri waati ye kanubagaw bi kɔni bi zikiri ko ne b'a dɔn caman mi sɔn ka fɛn bi dɛ ok an tɛna kuma janya komi an bɛ sunkalo la kuma ba in ma ɲi nɔ sunbagatɔw ma an ka belebele b'an bolo bi zikiri da la waraba ale tɔgɔ ye kɔbɔ ni babaw tigɛ kanubagaw ne b'a tɔgɔ fɔ aw ɲɛna mais a t'a bali ko a yɛrɛ ka tila k'a fɔ aw ɲɛna a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna tuguni Mustafa Sidibe de b'an bolo m'a dɔn mɔgɔ caman min Mustafa Sidibe dɔn hali n'i t'a dɔn i y'a ka dɔnkili kɔni mɛn ok Mustafa de b'an bolo bi an ka studio in kɔnɔ an n'ale an bɛna bi jɛ ka masala bi an ka zikiri émission kan an ni ɲankuma Mustafa marhaba basi tɛ yɛrɛ la kɔni basi foyi tɛ n na alhamdulillah nse somɔgɔw tɔɔrɔ foyi tɛ basi foyi tɛ n na n bɛ ala tanu nse e yɛrɛ dun basi foyi tɛ n na marhaba ne ma fili ne ma ɲinɛ i n'i ka numumuso ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan tuguni o kɛra ok nin y'a siɲɛ filanan ye nin y'a siɲɛ filanan ye ok ayiwa Mustafa a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman b'i dɔn awɔ i n'a fɔ caman t'i dɔn cogoya min na kosɛbɛ i bɛ se ka segin k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛbagaw ye tugun ayiwa n b'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salim amin an bɛ ala fo ka ala barika da ka sɔli danfɛnw na sɔn ka yira ma ka n'o ye Muhammad bin Abdullah o kɔfɛ an b'an fa n'an baw fo o kɔfɛ an bɛ foli di Mali cɛ ani muso denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah k'an ka diinɛ ɲɛmaaw fo o kɔfɛ n bɛ foli di n baaraɲɔgɔnw ma artiste fɛn fɛn tɛmɛna nin kɛnɛ kan ani minnu ma se ka tɛmɛ yan an bɛ foli di u bɛɛ ma bon o kɔfɛ ne de ye Mustafa Sidibe alhamdulillah ka bɔ Wasolo Balanuguba tiɲɛni mais nin waati in na Mustafa sigilen bɛ Bamakɔ alhamdulillah o ye ɲininkali ye jaabi ye hakili la lamɛnbaw bɛ se ka min faamuya Mustafa ye fila ye Wasolo ka den don mais nin waati in na a sigilen don Bamakɔ Ibrahim de la a yɛrɛ ka du kɔnɔ awɔ tabarikala faamuyali sɔrɔ olu la ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ Mustafa bɔra k'a yɛrɛ fɔ aw ye sisan anw y'o de fɔ an ɲɛna anw ta ye terika de aw b'a yeri aw t'a mɛn ko a fɔra tentɔ de aw b'a yeri ok Mustafa sɔnni an ka taa ni kuma ye yɔrɔ jan i b'a daminɛ fɔlɔ ka kanubagaw la nisɔndiya cogoya min na ayiwa alhamdulillah komi i yɛrɛ y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na numuso an bɛ sunkalo la peut-être i b'a sɔrɔ numu ka sunko tɛ ten kabi sun jɔrɔ numu bɛ sun bɛ taa fanda la donc alhamdulillah an bɛ silamɛw fo toujours kɛrɛnkɛrɛnya la k'an baw fo nin waati in na minnu bɛ suguru tobiw ni sunakariw kɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ni foli ka kan k'an ka dɔnnibaw fo minnu bɛ tafsir la ani minnu yɛrɛ bɛ kuranakalanw na ka foli da an ka sheikow ma alhamdulillah ni ko ka jama la nisɔndiya ne hakili la jama nisɔndiyalen don ka ban parce que ni numuso bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka ban hakili la o ye nisɔndiya koba ye rabbana anta ilahuna faghfir lana ya rabbana arabana anta ilahuna ighfir lana ya rabbana Allah kiramantu Allah di Muhammadu daraja Allah kiramantu Allah li Muhammadu sanuya Allah kiramantu Allah li Muhammadu kerengere ye kiramantu akafusa mantu lubede sanfara wulu villa kiraku beta masukele kasege kadaso kadafajari sale setanye ngajibana ala kiramanto ala le silame ujigiye arabana anta ilahuna faghfir lana aya rabbana atenia flage bada num suwala mine musabe nala sana me bina ke zikri dala atime okay o jara yere ri aywa kan bako maro agoni
a bɛ content nin bancogo kɔni a bɛ se ka fɛn min kɛ nin bantɔla kɔni na parce que a tɛna nɔgɔya bi dɛ ayiwa bi taa tigɛ basi k'a na bi dɛsɛ bismillah ok Musafa o ɲɛna naam Musafa hali bi ɲininkali don an bɛ zikiri okumu kɔnɔna na Musafa ka zikiri ko in a nana cogoya jumɛn na bon alhamdulillah Musafa donna zikiri kɔnɔ cogo min na n y'o de fɔ an fa n'an ka cɛkɔrɔba an bɛ taa ka segin donc i bɛ zikiri fɛn fɛn Musafa da kalima fɛn fɛn Musafa da a bɛɛ lajɛlen bɔra cɛkɔrɔba de ka so n'o ye an fa Seko Lasana Kanɛ a bɛ Segu ni waati in na an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya ya Rabbi Ala k'o kɛ Ala ni Alakira sago ye donc i bɛ kalima fɛn fɛn Musafa da a bɛɛ lajɛlen bɔra yen parce que Musafa tun bɛ kalan de la hali bi n bɛ kalan de la toujours voilà comme an ye garibuw ye faamuyali sɔrɔla la inchallah o ɲɛna Musafa naam i ka zikiri da ni sisan cɛ album joli b'i bolo bon Musafa ka zikiri da ni sisan cɛ n y'o de fɔ an ka album fɔlɔ ne ni Basiri Kureshi de y'a kɛ mais mɔgɔ caman bɛ album titiri dɔn mɔgɔ ye Dabo Mori bon an y'o album kɛ 2003 bon o kɔfɛ Musafa nana album kelen k'a yɛrɛ 2007 2011 ka tila ka na album gɛrɛ kɛ donc 2018 n ye album gɛrɛ kɛ bon sisan Musafa bɛ album gɛrɛ la tuguni mais a ma ban ten kosɛbɛ mashallah ya rabbal alamin ok i ye Dabo Mori min fɔ Musafa Dabo Mori a bɔ kuma mɛnna dɔɔni dɛ o mɛnna dɔɔni o 2003 ye o 2003 tiɲɛna o mɛnna Musafa i bɛ se ka kanubagaw hakili lajigin Dabo Mori na dɔɔni donc bi Mamadu fɛ Dabo Mori ka tugu Mamadu la Dabo Mori ne kan bɛ Mamadu ma Ala le bi Mamadu fɛ Nangame Mamadu fɛ Dabo Mori bɛɛ ka sɔli Mamadu kan Bubakari y'a fɔ anw ɲɛna kumakan ko n ka tugu Mamadu kɔ Umaru y'a fɔ anw ɲɛna kumakan ko n ka tugu Mamadu la dɛ Asidi Sekeli ni dunu ɲɛna dagantigi daga tɛ sa yi Ala kili banjɛya Dabo Mori Mamadu ka di Ala ye yo Ala kili banjɛya Dabo Mori Mamadu ka di Ala ye o donc an ye nin kɛ 2003 ni Basiri Kureshi balimakɛ o kɛra an ka album fɔlɔ ye an sera ka a jara yɛrɛ mashallah a jara kanubagaw ye fana ayiwa ok hali bi Ala ka nɔgɔya ya rabbal alamin Musafa naam komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati Musafa an bɛ waati min na i n'a fɔ bi fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri Musafa yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon mais yarɔ kɛnɛ yɛrɛ tɔgɔ ko zikiri waati waati ko de don donc en tout cas an bɛ waati min na ni y'o fɛnɛ zikiri waati de ni y'o waati yɛrɛ de ko bɛɛ n'a wagati a bɛ komi fɔlɔ artisiya wagati ani bi artisiya wagati bon fɔlɔ journalisiya wagati ani bi journalisiya wagati Ala b'o de fɔ alkur'ana kɔnɔ kulli yawmin huwa fi shan a ko diɲɛ don o don Ala bɛ ko kura bila dugukolo kan o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ c'est à dire que waati bɛɛ n'a fɛn de don mais o t'a jira k'a fɔ waati min bɛ se fo ɲumanw de ka k'a kɔnɔ i bɛ diɲɛ baara o baara la i jija a kɛbaga ɲuman dɔ ye o de cɛ ka ɲi peut-être mɔgɔw caman bɛ zikirida kɔnɔ bon i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw donna a kɔnɔ mɔgɔ caman donna a la i n'a fɔ peut-être a wari sɔrɔ ka di parce que n'i kumana Ala kira kan ka kuma ou ka kuma Ala ka jɔn ɲumanw na bon a ka ca Ala fɛ silamɛ ɲuman si t'o ye f'i ka dɔ d'i ma mais o t'a bali f'i k'a ɲɛɲini k'a dɔn et puis k'a kɛbaga ɲuman ye o de cɛ ka ɲi o kɔrɔ n'i kɛra zikiridala ye i jija i kɛ a kɛbaga ɲuman ye i bɛ wagati min kɔnɔ i kɛ o kɛbaga ɲuman ye i kɛ mɔgɔw ladege minnu fɛnɛ y'a kɛ ka ɲɛ n'u ma a lagosi parce que mɔgɔ bɛ balo ni fɛn fɛn ye kana o kɛ tulonkɛyɔrɔ ye et puis kana o tiɲɛ n b'a fɛ i k'o kɛ ka ɲɛ o de cɛ ka ɲi et puis fɛnɛ o dɔrɔn tɛ
lahara kɛnɛ kan adamaden bɛɛ bɛ ɲininka i ka fɔli na i bɛ ka fɛn minnu fɔ i y'a fɔ cogo di komi i yɛrɛ wele ko zikiridala bon yarɔ hali karamɔgɔ dɔw ma sɔn a kuma yɔrɔ ninnu ma k'a fɔ ko zikiri yɛrɛ a tɛ bɛn fo que y'a kɛ fɔ kalima ou bien kasida ou bien nasidu ou bien madu o karamɔgɔ caman yɛrɛ basera o kan mais k'a fɔ de ko zikiriw non la ko tɛ bɛn parce que o ye ala yɛrɛ ka kumakan de ye bon a bɛ fɔ min ma ko zikiriw ani kanw bɛ ka min kɛ bi olu tɛ kelen donc an t'an karamɔgɔw sɔsɔ an b'a fɔ u ye tiɲɛ fɔ naam o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mais fɛn o fɛn n'i b'a kɛ komi zikiriw min bɛ ka fɔ ala kosoma don o ye ala yɛrɛ ka kuma ye k'o fɔ mɔgɔw ye donc an bɛ ka min kɛ bi peut-être karamɔgɔ dɔw y'a laɲini k'a fɔ an bɛ ka misikiw k'a kɔrɔ donc olu tɛ se ka wele ko zikiri o ye tiɲɛ ye mais fɛn o fɛn bɛ yen toujours an bɛ segin a kan ɲuman b'a la i n'a fɔ juguman b'a la o ye diɲɛ ko bɛɛ donc an b'a ɲini de an b'a bisigiya k'a fɔ k'a ɲini ala fɛ a kɛbaga ɲuman minnu bɛ yen ala k'an ye olu cɛ la donc kununko zikiri ni bi zikiri tɛ se ka kɛ kelen i n'a fɔ kununko wagati ani bi wagati o tɛ kelen donc adamadenya kow yɛlɛmana mais an kɛ ɲɔgɔn faamuya kow kɔnɔ ka taga an b'a deli fɛnɛ denmisɛnnin minnu b'an kɛrɛfɛ ka na u ka se ka kɛ an bɛɛ ye denmisɛnnin ye an k'a kɛ ka ɲɛ an fa n'an baw ka se ka nisɔndiya an ka maakɔrɔw ka se ka nisɔndiya ala ko ni alakira ko kɔnɔ o kɔni ye ka laɲini de ye o ɲɛna ok n'an bɔr'o la folikan jumɛn b'i bolo fana k'a kɛ an ka mɔgɔba minnu ye dɔn kɛ an ka fantanw ye tuguni alhamdulillah olu foli kɔni dan t'a la an b'an ka mɔgɔbaw fo mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ yarɔ mɔgɔ caman bɛ nin ko in kɛ dɔw yɛrɛ y'u ta kɛ olu tɔgɔ tɛ fɔ m'a fɔ mɔgɔw b'a kan n'an yɛrɛ ye donc minnu ye dɔn kɛ fantanw ye ka fantanw dɛmɛ lilahi ala kosɔn an b'a ɲini ala de fɛ a kɛra ala min ɲɛna ala k'u sara o kɔfɛ an ka mɔgɔba minnu fatura mali dugukolo sanfɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hinɛ olu yɛrɛ la c'est à dire que ka dɔn kɛ fantanw ye sunkalo kɔnɔ dɔw bɛna fɔ ko kuma ko ni sunkalo tɛ dɔn tigɛ yan non hali ni sunkalo tɛ dɔn bɛ kɛ mais komi sunkalo fana ye kalo dɔ de ye min tɔgɔ dalen bɛ hinɛ kalo la asharu ramadan hinɛ kalo don donc ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalo dɔ bɛ ala fɛ o tɔgɔ dalen bɛ hinɛ la donc silamɛw ani silamɛdenw kan k'a lajɛ de ka hinɛ yɛrɛ waleya o kalo de la kosɛbɛ kosɛbɛ m'a faamuya donc an b'an ka mɔgɔbaw fo minnu ye dɔn kɛ an ka faamaw b'o la waritigiw b'o la dɔnnibaw b'o la an bɛ bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ka mali basigi ala kɛra hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli faamuyali sɔrɔla la o ɲɛna ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ya rabbal alamin ok Musafu an bɛ tɛmɛ n'an ka question tɔ ye Musafu zikirida in kɔnɔna na Musafu ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ naam Musafu ni zikiridalaw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ zikiridala fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a bɛɛ lajɛlen ni Musafu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ caman yɛrɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ n'o ye Haut Conseil Islamique président ba y'an fa n'o ye Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ye an b'a ɲini ala fɛ ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a denkɛ n'o ye Cheikh Ahmad Tijani ye zikiri solo ye an fara ɲɔgɔn kan an zikidala ka ca kosɛbɛ a ko Sherif Ahmad Tijani a ye san 10 sɔrɔ wajulu kɔnɔna na donc k'a y'a ɲini zikidalaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka bonyamasigi k'a ye bon o groupe kɔnɔ Musafu yer'o la bon o kɔfɛ an karamɔgɔ Alhaji Sheikh Sufi Bilal Jalo ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye waati min na mankan commencera ka wuli Mali kɔnɔ a y'a ye artiste gɛrɛw dɔnkilidala gɛrɛw donc olu bɛ ka lapɛ bɔ donc sera an ka cɛkɔrɔba ma ne tonton Racine Sall a y'a ɲini o fɛ k'a kɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan donc o fana kɛ se zikidalaw fana kɛ se ka lapɛ dilan i y'a faamuya parce que mɔgɔ caman fana bɛ yen olu fana bɛ zikiri de su donc alhamdulillah ale y'o laɲini kɛ o groupe fana kɔnɔ Musafu yer'o la mais hali n'o yɛrɛ tɛ zikidala caman bɛ yen u b'a laɲini u ni Musafu kɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais kuma dɔ la temps tɛ kɛ an bolo mais o tɛ ko min banna m'a faamu ni mɔgɔ caman y'a kɛ mais
mɔgɔ denmisɛnninw bɛ a laɲini k'a fɔ Musa ka d'an ye an ka jɛ ka fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ bon a dɔw b'a sɔrɔ ne bɛ voyage la o de b'a kɛ kuma dɔw la sinon basi foyi t'a la faamuyali sɔrɔla la mais kalandenw bɛ Musa bolo fana ouais kalandenw bɛ Musa bolo kalanden caman bɛ n bolo Musa yɛrɛ dama la ne Musa ne zigirida ɲɔngirima don min na mɔgɔ bɛ yen nɔ n b'a fɔ nin bɛ se ka kɛ ne Musa ɲɛ jɔyɔrɔ ye k'a bɛ se ka n place kɛ kosɛbɛ zigirida la kosɛbɛ o caman bɛ yen o zigirida la denmisɛnnin caman bɛ yen ni minnu yɛrɛ ye dɔnkili da i ɲɛna peut-être n'i ma t'u lajɛ i b'a fɔ ko Musa yɛrɛ bɛ ka dɔnkili de da o caman bɛ yen Ala k'i n'u kan mɛn ayiwa Musa taalen ɲɛfɛ projet jumɛn bɛ Musa bolo ka kɛ avenir ka se ka avenir kɛ ba Maliba in kɔnɔna na bon ni kɔni ko fila kɔni ko bagan o bien an ye bagan maralaw de an ye sɛnɛkɛladenw de donc Musa ye bagan marala de donc hali ni mago bɛ misi la pour foyi t'a la n bɛ misi d'i ma Musa ne mago bɛ misi la Musa jama kɛra ɲɛna dɛ Musa de y'a fɔ misi a ye ni misi dir'i ma sa i bɛ bolo ne ko Musa ne bɛ juru don a nun na sa k'a sama d'accord Musa ka activité kɔfɛlaw la ka taa i n'a fɔ ɲɛfɛ ka baara minnu kɛ o ye Musa ye sɛnɛkɛladen de ye bagan maraladen don donc Musa mago b'a la ka baara de kɛ ka baganw mara ka sɛnɛ kɛ ka se ka n faw ni n baw la balo n'o ye tabarikala voilà ani n balimaw ni sinjiw ani ka hinɛ fantanw na Ala ka nɔgɔya Ala ka nɔgɔya Musa ok o ɲɛna Musa mais Musa ka zigirida kɔnɔ Musa voyagera ka taa kɔkana ninnu na zigirida la bon Musa voyagera festival dɔ bɛ kɛ Algérie silamɛya taabolo dɔ bɛ Algérie Torika Rahman bon u ye ci bila ne ni tonton Racine Salma ani Zikiri Umar Tarawele n taara festival kɛnɛ kan an participera yen bon jamana caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la bon o don Ala y'an gɛrɛsɛgɛ Mali ye trophée sɔrɔ o kɔfɛ Musa taara Libreville o kɔfɛ bon Musa ye festival caman kɛ Côte d'Ivoire ka trophée caman sɔrɔ La Guinée Sénégal bon c'est-à-dire dɔɔni o ɲɛna yɛrɛ de hali bi Ala ka tɔ nɔgɔya ya rabi Musa ma se kɔkana mun na hali bi Ala ka Musa ta ye Allahumma amin ok faamuyali sɔrɔla Musa Musa naam komi yɛrɛ ko kalandenw b'i bolo i b'i kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu kɛ Musa bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ ok mais Musa u b'a fɔ sisan ko n'i ye zigirida la ne ka Musa wele sisan a ka na n ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ a ka ne Musa de ka na ne ka ɲɛnajɛ kɛ dɛ komi i yɛrɛ y'a fɔ k'i da mi ka kalandenw na kojugu Musa mana ne ka kɔɲɔyɔrɔ la joona ne de ye denbajalatigi ye ne fasa ne bɛ fɛ Musa de k'a da ne fasa dara k'a ban Musa na Musa est-ce que e b'o kɛ ne b'o kɛ mais i ma ne de ɲininka ne y'i ɲininka voilà parce que ni ne ko sisan ko ne t'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ ne y'o kɛ mɔgɔ dɔ la peut-être o bɛna an lajɛ o bɛ se ka tigɛ ne na bon ne b'o kɛ mais o kɛkun tɛ dɔ wɛrɛ ye quoi Musa min filɛ nin ye Ala ka hinɛ an badenkɛ la Tijani Kɔnɛ Lagare Musa ni Basiri tun bɛ Lagare kɔ waati min na don dɔ tɛmɛna Bamakɔ yan i ka kɔɲɔ n'a tun ma tɛmɛ Fode Seydou ka mɔgɔw ka bolo fɛ mɔgɔ si tun tɛ kɔɲɔ sɔrɔ zigirida la Bamakɔ yan mais a donnama kama Lagare tun bɛ anw bila an bɛ taa basi dɔw kɔrɔ kuma dɔ la denbaw b'an gɛn ko ni Lagare tɛ a tɛ ɲɛnajɛ kɛ an bɛ denbaw deli k'u deli bon kuma dɔ la dɔw bɛ sɔn dɔw tɛ sɔn mais Tijani fana tun b'o kɔɲɔ in bɛɛ minɛ parce que a b'a ye anw bɛɛ ye zigirida la anw bɛɛ talen bɛ nɔrɔ ale la bon n'a fɔra k'anw n'ale bɛɛ kɛ jɛ ka taa basi kelen kɔrɔ kuma dɔ la a wari tilayɔrɔ a kuma ka ca donc ale bɛ kɔɲɔw minɛ a b'a fɔ denbaw ye minɛ kuma dɔ la a b'i dɔ kɛnɛ kan mais jɔn ye jɔn de ye i fanga tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ m'a faamuya an b'a kɛ Ala de ye walasa denmisɛnnin minnu b'an kɔfɛ olu fana mɔgɔw ka se ka confiance da u kan tiɲɛ don a ka di mɔgɔw ye Musa ka kɛnɛ kan m'a faamuya mɔgɔ caman bɛ n wele a ka d'an ye i yɛrɛ kɛ na n ko problème foyi t'a la n yɛrɛ bɛ na n yɛrɛ bɛ taa dɔw la yɛrɛ a ka ca n bɛ taa kɔɲɔ min a ka ca mais kuma dɔw la walasa k'a jira denbaw fana na tiɲɛ yɛrɛ la u k'a to ko kelen tɛ to sen na m'a faamuya
mɔgɔ i b'a ɲini de toujours i bɛ baara min na i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ a la min fana bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ i kan quoi mais tout de temps ni ɲɛ jɔlen bɛ i kelen na bon mɔgɔw ti mɔgɔ wɛrɛ ka se ye quoi donc o de la musaw ti kɔɲɔyɔrɔ bɛɛ sɔrɔ mais o tɛ komi an b'a dabɔ a kama non et puis bɛɛ kelen f'i ye o ye zikirida yɛrɛ cogoya ye Bamakɔ yan quoi o de kama n bɛ ka question poser o parce que u b'a fɔ zikiridalaw de ma ka caya ko zikiridalaw de bɛ kalanden bila ka taa u yɛrɛ an bɛ fɛ mɔgɔ min yɛrɛ ka na k'o yɛrɛ tɛ sɔn zikiridalaw de bɛ kalandenw bila ka taa zikiridalaw de fana bɛ kɔɲɔ da nɔgɔya o zikiridalaw bɛ kɔɲɔ kɛ kuma dɔ la 6000 5000 10,000 ni denbajɛlatigi min ye 4000 di zikiridala min ma o fasa heure 2 de bɛ k'a kan an b'a da ka da i bɛ fɔ denbajalatigi a da ka ɲɛ dɛ ni 4000 de dira mais c'est à dire ɲɛnajɛ bɛɛ n'a plan cogoya don mais zikidalaw fana nana ka na kɔɲɔ ko kungo nɔgɔya an kana ɲɔgɔn nɛgɛw la dɛ zikidalaw nana ka na kɔɲɔ kungo kɛli nɔgɔya an balakaw bolo parce que n'a tun fɔra ko denmuso kɔɲɔ b'i fɛ yen walayi denba dɔw tun bɛ jatigɛ dɛ parce que n'a fɔra kɛ sumu wele kuma dɔw la bon i yɛrɛ dun b'a dɔn tiɲɛ la position man ɲi bon i muso ɲɔgɔn cɛla k'a fɔ k'i tɛ se o fana ye maloya ko ye donc dɔw b'u kun don a kɔrɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ se bon tiɲɛ yɛrɛ la ni fana ye sumu jate minɛ sumu fana don o ye o sumu tacogo de ye wajibi i kan ka wariba de bɔ n'i ye sumu wele i kan ka wariba de bɔ bon anw zikidalaw b'a nɔgɔya 50,000 50,000 kuma dɔ la 6000 zikidala dɔw yɛrɛ bɛ taa kɔɲɔ kɛ 50,000 bon yarɔ kɔni o ye nɔgɔya dan ye et puis denba dɔw bɛ tila k'a ko non an ka ɲɔgɔn faamuya la o de la nɔgɔya de ka ɲi c'est à dire silamɛ mana foyi kama ni nɔgɔya tɛ i ye silamɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a ka gɛlɛn i ma bɔ a la c'est à dire o tɛ silamɛ ɲuman ye fiyewu silamɛ bɛ nɔgɔya de c'est à dire a bɛ kɛ ɲinɛbaga ye ani mɔgɔw cɛ quoi même hali ni mɔgɔw minnu yɛrɛ tɛ silamɛ ye ni silamɛ ni olu sigira a bɛ nɔgɔya de ɲɛsin ka taa olu ma quoi o kɔrɔ silamɛ ka gɛlɛya man ka si mɔgɔw ma quoi voilà donc denbaw k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn faamuya k'o kɔnɔ tiɲɛ don a bɛ kɛ a man di denbaw ye mais u k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn faamuya taalen ɲɛfɛ n'Ala sɔnna ma kow bɛna ɲɛ denmisɛnnin minnu bɛ ka to ka taa olu fana bɛna fort ka tɛmɛ an yɛrɛ kan mashallah ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ y'a mɛn dɛ musa fugo ten k'o tɛ u tɛ ɲɛnajɛ minɛ ten fu la dɛ u b'a minɛ parce que denmisɛnnin minnu b'u bolo u bɛ fɛ olu fana ka lakodɔn de k'aw ka se k'u bila aw ka hakili la aw ka se k'u faamuya cogoya min na ok faamuyali sɔrɔ o la musa fu komi an ye baro kɛ émission a bɛ k'i sonsoroma ka na mashallah kumakan jumɛn bɛ musa fu fana bolo k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ duguma ka wuli bon kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ olu ɲɛna an bɛɛ ye denmisɛnnin ye mais peut-être baaraw de daminɛ waatiw tɛ kelen ye mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ bɛ wari ɲini quoi mɔgɔ bɛ wari ɲini i bɛ baara o baara la i garisɛgɛ ɲini a kɔnɔ o de ka ɲi mais a kɛ bonya ni ladamu kɔnɔ o de cɛ ka ɲi zikiridala dɔw bɛ bi n'u ka kilibu bɔra a bɛ mɔgɔ lamaloya kosɛbɛ c'est à dire u bɛ fini dɔw don kuma dɔ la min bɛ mɔgɔw lamaloya c'est pas bon o ye kelen puis a dɔw ka dɔnkili ta mɔgɔw la fitina kosɛbɛ dɔnkili yɛrɛ o tɛ zikirida ko to ye artiste dɔnkilikɛla ko to ye dɔnkili yɛrɛ dabɔra de ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw hakili sigi et puis ka mɔgɔw kɛ ɲumankɛla ye quoi dɔnkili yɛrɛ bɛ dabɔra o de kama mais ni dɔnkili nana se yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn ka sitana don mɔgɔw la o kɔrɔ ye di e bɛ kuma dɔ fɔ kuma dɔ la tiɲɛ la i yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛmancɛ la kuma in tɛ tiɲɛ peut-être wari dir'i ma dɔrɔn ou bien dɔ ye 1,000,000 d'i ma ou bien dɔ ye 500,000 d'i ma i taara nkalon tigɛ k'a da o tigi la k'a fɔ bon Mali bɛɛ e ɲɔgɔnna t'a kɔnɔ i cɛ terikɛ i ma se Mali bɛɛ koyi i ma se Mali bɛɛ dɛ wallahi c'est à dire ni mɔgɔ ye i sɔn bonya na fɛn fɔ a la i kɛ dan hakɛ la don n'a nataw la e tɛ maloya sɔrɔ i bɔnnaw tɛ maloya sɔrɔ kuma min na o kɔrɔ n'i bɛ mɔgɔ tanu
c'est-à-dire i bɛ dan hakɛ dɔ la hali alakira min filɛ sallallahu alaihi wasallam kira yɛrɛ dɔnkilidalaw tun bɛ kira nɔfɛ mais kira k'u ma a ye fɛn fɔ ne la ala ye min fɔ ne Muhamadu ma o kɔrɔ a ye fɛn fɔ ma min bɛ n na o kɔrɔ a kana fɛn fɔ na min tɛ n na donc o ye kira yɛrɛ ni kira belebeleba Jibirila bɛ kuma min fɛ o de bɛ ka nin fɔ a ka dɔnkilidalaw ye a ko a ye fɛn fɔ ne ma min bɛ n na o kɔrɔ n'i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ kan a tanu i ka da hakɛ la an karamɔgɔ Ismail Darame ala ka hinɛ a la don dɔ la mawulu dɔ kɛra Garantibugu an bɛ yen a ko n'i bɛ mɔgɔ tanu a tanu i ka da hakɛ la wa n'i bɛna mɔgɔ kɛlɛ a kɛlɛ i ka da hakɛ la a kuma in ma bɔ ne kɔnɔ fiyewu donc o b'o cogo la an bɛ min ɲini denmisɛnninw fɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ wari d'i ma ka bonya k'i ye donc n'a ye fɛn fɛn k'i ye mais a tanu i ka da hakɛ dɔ la quoi kan'a fɔ bon i bɛ taa bila nin yɔrɔ in na i bɛ nin tan tanu yɛrɛ bɛ yen n'a tɛmɛna o degré kan dɔrɔn e yɛrɛ bɛ ka tanu fɔ mɔgɔ min na dɔrɔn n'a sigira ka dɔnkili lamɛn dɔrɔn a b'a dɔn k'i ye nkalon tigɛ bon e yɛrɛ min y'a da e yɛrɛ fana bɛ sin ka dɔn k'i ye nkalon tigɛ n'o sera dɔrɔn e yɛrɛ bɛ maloya quoi wala i bɛ maloya mais mɔgɔ bɛ mɔgɔ min tanu n'i ti maloya n'a ye n'i ti kumasuru sɔrɔ n'a ye o de ye alakiraba ye sallallahu alaihi wasallam n'i ye kira fɔ c'est à dire que fɛn damadɔ bɛ yen dɔrɔn k'o fɔ kira ma sinon n'a bɔra o la i bɛ kira fɔ modèle la o bɛɛ de bɛ bɛn alakira ma mais n'a bɔra alakira la n'i ye cɛw cɛ ta o kɔfɛ n'i sera degré dɔ dɔrɔn i b'i jɔ n'i m'i jɔ dɔrɔn i bɛ tila ka taa tigi dɔgɔya a banna i bɛ fɔbali fɔ i bɛ mais alors mais ne ko sisan ko wa a bɛ taa a ka jan ni bɛɛ ye non a ka jan ni bɛɛ ye bɛɛ ya o ma nɔgɔn dɛ ou bien n'i ko k'a ka bon a ma bon ni bɛɛ ye dɛ o ye tiɲɛ ye dɔw bɛ yen m'o f'i n'a y'olu ka kurusi dɔw bɛ kɛ birifini de donc a bɛ ten de donc n'i bɛ mɔgɔ tanu da hakɛ dɔ la c'est à dire kuma ninnu sɛnsɛnnen don kosɛbɛ surtout bi an filɛ diɲɛ laban waati de kɔnɔ i bɛ kuma kɛ bi fo san 100 a serelen bɛ mɔgɔw bolo donc don n'a nataw la mɔgɔ tɛ diɲɛ kocogoya dɔn n'i nana kɛ fɛn dɔ ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ kuma in ta k'a bɔ k'a jouer a ko karisa i yɛrɛ delila ka nin fɔ dɛ e delila ka nin fɔ yalima o daluya b'e bolo wa komi an bɛ waati dɔ de kɔnɔ peut-être kow tɛ sɛgɛsɛgɛ sinon ni zigiridalaw lajɔ karamɔgɔ dɔ kɛ sɔrɔ min b'u lajɔ o k'a fɔ dɔrɔn bon karisa e ye nin kuma min fɔ dalu bɛ e bolo a la wa kuranna kɔnɔ wa dalu bɛ e bolo a la alakira bolo wa karamɔgɔkɛ o ye kabako ye dɛ donc wala komi o t'a la donc an bɛ ladilikan de di an dɔgɔninw ma an kɛ kumaw sɛgɛsɛgɛ et puis n'i bɛ kilibu kɛ k'a jira mɔgɔw la parce que i bɛna zikiri dɔ de da k'o jira mɔgɔw la i k'i ka fini dontaw dɔn c'est à dire ni kilibu tɛ n'a y'i ja fini ka di o don m'a faamuya dɔw bɛna fɔ ko finiko tɛ n ko don finiko tɛ cogo di finiko don n ko dɔnkili yɛrɛ bɛ kuma di o ye tiɲɛ i bɛ dɔnkili min da a bɛ kuma di a bɛ ka kuma di o de la kilibukɛla ɲɛnama fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ ka caméra jɔ i ka k'i ka kilibu kɛ n'olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ e ka kilibu kumakan ni e da kumakan tɛ kelen ye dɔrɔn u fari bɛ faga i ka image baara fɛ m'a faamuya donc ladamu bɛ fini na ladamu bɛ dɔnkili la donc an k'an ladamu an ka mɔgɔbaw la o de cɛ ka ɲi o de tun bɛ ladilikan bɛ n fɛ k'a fɔ denmisɛnninw ye faamuyali sɔrɔ la o ɲɛna u bɛɛ lajɛlen ladilikan mɛn ok o ɲɛna ayiwa Musafu émission a sera kuncɛyɔrɔ ma ka ban mashallah hɛrɛ don an y'a ye Musafu i ka dɔnkili min i komi i ye kilipu ko fɔ min kilipu bɛ bɔ ka caya tɛ telew la o ye Ayisata fasa ye Musafu sani an kɔ don ɲɔgɔn na i bɛ se ka o fasa dɔ da an bɛ sɔrɔ ka folikan di an kanubagaw ma sɔrɔ ka ɲɔ an kɔ don dumuso ye kɔni kabako don n'i y'a Ayisa fɔ Fatumata tɔgɔw bɛ yen Amina tɔgɔw bɛ yen Kadija tɔgɔw bɛ yen an y'olu ye olu ka waatiw olu de tɛmɛna sisan ne yɛrɛ bɛ ka ye an bɛ waati min na sisan waati min kɔnɔna na donc mɔgɔw bɛ muminun ba Ayisa de fɛ Ayisa ne bɛ Ayisa yɛrɛ télé de la ka caya o de ye tiɲɛ bese an ba Ayisa Ala ye kabakoba k'a ye kabako belebele wallahi c'est à dire n bɛ n den ka nin yɔrɔnin f'i ye mais i kana to nin fana ka bɔ télé la Fatumata tɔgɔ k'o ye ayi u t'a ye
n'i b'a fɛ ka den dawulama wolo dɔrɔn kɛ Aisha tɔgɔ dɔ furu ka don i ka so a dan n'o kɛra bɛ den dawulama sɔrɔ muminun ba Aisha ile furu bonya dandala muminun ba Aisha ile furu bonya dandela ani musumi ba Aisha ile furu bonya ya rasul muso Aisha limani amuso Aisha sabali muso Aisha tabako Aisha muminu ba Aisha ile furbuya dandila muminu ba Aisha ile furbuya elana ya muso Aisha sabali muso Aisha muminu ba nyafo sebela ni muso furbuya adembi barka wallahi oye tiɲɛ mashallah ok o jara awɔ an bɛ Aisha tɔgɔw fo k'u barikada vraiment alhamdulillah dan tɛ Aisha ka bonya la muminun bɛɛ lajɛlen ba de ye Aisha ye muminun ni muminatu maa dama ye silamɛ ye k'i limaniya ye cɛ ye i ye muso ye k'i limaniyalen don ka da Ala kira la i ba de ye Aisha ye o ye tiɲɛ ye ani ban'o ma dɔrɔn fo ni dara arijinɛgɛrɛ kiri ye yɛrɛ yɔrɔ dɔ la ka don o kɔnɔ ye kabako don sɔrɔ kira bɛ arijinɛ min kɔnɔ o kɔni tɛ o ye tiɲɛ ye ayiwa Musafa naam komi i yɛrɛ ye Fatumata in fɔ sani a kana digi Fatumata tɔgɔw la a tɛ dugu la an bɛ se ka Fatumata dɔɔni fana datugu bon Fatumata tɔgɔ man ka dimi parce que Fatima mana kɛ cogo cogo a ba de ye Aisha ye a banna i ye ko ya donc Fatima dimi ale ba de ye Aisha ye a ba ye Khadija ye a ba ye Aisha ye kabako ba bɛ ni muso ninnu na o de la peut-être mɔgɔw ka faamu ni an ka faamu tɛ kelen mais bɛɛ n'i ka kalanyɔrɔ cogoya don bon mɔgɔ tɔw bɛ zikiri minɛ ka taa yɔrɔ min na peut-être an t'a ɲini ka taa yen donc an b'a ɲini dɔrɔn kira musow kira denw ani mɔgɔ ɲumanw ma faamuya c'est-à-dire mɔgɔba caman bɛ yen minnu kan ka wele i n'a fɔ Ala ye kabakoba kɛ musoba minnu ye an ba Mariyamaw b'o la Seyida Nafisa donc olu kabakoba bɛ minnu na donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'an n'u wasa n bɛ dugawu yɛrɛ kɛ i yɛrɛ ye denmisɛnnin Ala k'i kɛ maakɔrɔba ye vraiment ka baaraɲɔgɔn bɛɛ fo u bɛɛ b'a mɛn tiɲɛ la nisɔndiyara n kɔntanna n'i y'a ye mɔgɔ b'i siɲɛ fila yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ bɛn ani kelenya ani nisɔndiya de b'o kɛnɛ kan vraiment ni kɛnɛ kan zikiri waati a tiɲɛ la an b'a ɲini zikidalaw fɛ surtout zikidala denmisɛnnin minnu b'a fɛ u ka ye u ka to ka ye nin kɛnɛ kan yan donc n'u yera a ka diya Ala fɛ zikiri waati aw fana bɛ waati min na o de bɛ jira u la donc vraiment n b'aw fo ka caméramanw fo ka technicien fo vraiment k'i baaraɲɔgɔn bɛɛ fo k'a daminɛ ɲɛmɔgɔso la fo dugu ma a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye kalo in tɔ tɛmɛ ko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala kira hɔrɔnmaw kosɔn ka tila ka yafadeli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sanbɛ la Ala ka san caman jira an n'u la Ala kira hɔrɔnmaw kosɔn sɔli ala rasul Mustafa ayiwa Musafa ayiwa hali bi an ma fara ɲɔgɔn na dɛ naam parce que mɔgɔ dɔ de bɛ yan o bɛ k'a fɔ ko fo ka Fatumata da a ye tigi ye Fatumata yan a y'a ba de ye Fatumata ye ne yɛrɛ ba ye Fatumata ye a kuma banna Fatima Sarau rasulu di musuni musumanga Fatima Sedina Mamadu di musuni musumanga Fatimata Fatumata tongo beki bulu fila korota Fatima munu wuluba ye Fatima te ayaw bolo wele Fatima munu balima musui Fatima te ayaw bolo wele Fatima Fatumata tongo site mana musudi Fatima Zarau arasulu di musuni musumanga Shukran jara ok Musafa i bɛ se ka numéro fana di kanubagaw ma ni mɔgɔ min mako bɛ Musafa la i bɛ n wele n ka orange kan 76 29 17
47 ok kanbagaw Musafa ka nimero ni no mako bala dɔrɔn n'a ye ni kɔngɔ ani Musafa yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ok ayiwa kanbagaw an y'o de fɔ an ɲɛna n'a tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye aw yɛrɛ bɔra k'a bɛɛ sisan an b'a fɔ ye k'aw connectelen to Mali kunnafoni.net ale jabarani na a ka j'aime kɛ an ka vidéo kan ani commentaire baden an b'a fɔ ye k'aw k'an bɛn wagati wɛrɛ